amani sɔgɔma ne tɔgɔ ko ne Abubakar bon fanga kɔni yɛlɛmali fɛn nin mais nin man ka bali mɔgɔ la o ni min kɛra man ka bali ka mɔgɔ la o parce que diɲɛ bɛɛ y'a ye communauté internationale bɛɛ y'a ye bɛɛ y'i sigi ka lajɛ ka jaga Mali to dingɛ min kɔnɔ bɛɛ y'a ye mais coup d'état ko n'a fɔ coup d'état ma kɛ dɛ non coup d'état ma kɛ a taara ka bɔ yen dɔrɔn a banna peuple ka laɲini ka sabati a dabɔra o de kama o sinon coup d'état ma kɛ dɛ non ala barika la an bɔra dingɛ min kɔnɔ bi an tɛ segin dingɛ kɔnɔ tuguni parce que Malien yɛrɛ y'a faamu sa Mali dirigeant kɔrɔ bɛɛ y'a faamu sa ka ko Mali ye min ye o puis encore Mali dirigeant kɔrɔ bɛɛ b'a dɔn jeunesse engagé bɛ cogo min na donc min kɛra tɔw la ka tɛmɛ min bɛ na ka tɛ sɔn ka ale ka jigin dingɛ kɔnɔ tɛ sɔn ma bilen o donc n'i nana an ye nata cogo min na an bɛ lataga ten o donc dɔw wɛrɛ t'a la donc ne kɔni bɛ dugawu kɛ dɔrɔn min bɛ na a kana a ɲɛ ɲuman jɔ Mali kɔrɔ o kɔni o de y'an ka laɲini n'a y'a ɲɛ ɲuman jɔ Mali kɔrɔ a b'a ka kunkɔrɔta kɛ hɛrɛ la ka voilà. An b'a ni sɔgɔma ne ye Fuseni Jara ye. Bon kuma jan tɛ ne fɛ mais ne bɛ dugawu de kɛ Ala k'an ka finitigilakaw sara degun bɛ anw Maliyɛnw kan o y'a dɔn ko o dɔgɔ y'anw ye o y'a dɔn ko anw kɔrɔ ye o ye o dugawu de ye ne bolo ka f'u ye Ala k'u sara Ala ka barika don o la bon ka min fɔ ko Mali bɛ ɲangi ko embargo o kan da embargo ma dɛ o ka an bila sanjara kɔnɔ ka bitɔn wuli ani diɲɛ cɛ mais anw ye Mali min an bɔra mɔgɔ minnu na an b'a dɔn an tɛ se ka siran o ka tigɛ olu yɛrɛ bɛ anw deli yan nɔ o kuma de bɛ ne bolo ka fɔ Ala ka Mali bon o solution bɛ yen an ye solution min kɛ ka nin kɛ labɛn bi ka sabati an bɔra ni kɔlɔlɔ kɔnɔ cogoya min na an bɛ ka ɲɛtaga de ɲini an bɛ dugawu de kɛ o la sisan Ala ka a tɔ ɲɛnabɔ ka da an ma Maliden bɛɛ lajɛlen ma merci. Ba ni ba ne tɔgɔ Abdulkarim Jakite. Hakilima min ne bolo k'a fara an ka famaw kan an t'a fɔ k'a ɲɛna baara ɲɛna u k'u hakili to jamanadenw na o de ye ne hakilina yɛrɛ ba ye n'u y'u hakili to jamanadenw na jamanadenw hakili ka sigi o yɛrɛ ye hakilima ba ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye. An t'an sigi dɛ ni baara daminɛlen nin an ma ban fɔlɔ dɛ ni baara ma ɲɛ an bɛ wuli tuguni non nin ma dabɔ sigili kama bilen dɛ nin y'an bɛɛ de jan yɛlɛlen filɛ nin jamana ko la an bɛɛ de jamanaden ni jamana ɲɛmɔgɔ t'a la ka di dɔ ma n'a ma ɲɛ an bɛ wuli tuguni o de ne hakilinata ye o ko bɔ. An b'a yɛrɛ sira ne ba somɔgɔw dun denbaya bɛɛ de kɔri baasi tɛ alhamdulillah an b'a Bakari Kulubali. Ayiwa ne fa an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ye fanga yɛlɛmara mot d'encouragement jumɛn de b'e bolo k'a fɔ an ka ba finitigilakaw ye. Ayiwa ne kɔni b'a fɛ ka min fɔ an bɛ dugawu kɛ jamana in Ala k'a ɲɛma dɔn ɲɛmɔgɔw kɔmɔgɔw Ala ka hakili ɲuman d'u bɛɛ lajɛlen ma ka min fɔ ka fara a kan an ka hɛrɛ bɛ min na yarabi Ala k'o nɔgɔya maa tɛ ɲuman dɔn Ala de bɛ ɲuman dɔn an ka hɛrɛ bɛ min na yarabi Ala k'o nɔgɔya n ye Ala ka jamana basigi Ala ka jamana kisi Ala ka jamana tanga Ala ka hakili ɲuman di jamana kɔnɔdenw ma cɛbaa kanu kosɔn sala rasul o kun ɲɛna ka fɔta ye ka fɔ ye bisimila merci bien. Ne tɔgɔ ko Nfali Kaba awɔ bon ouais awɔ mot d'encouragement min kɔni bɛ ne bolo k'a fɔ Mali faamaw ye
sadi dɔwɛrɛ t'a la balo ani courant ani ji o ka nɔgɔya fantanw ye fantanw ka se ka lafiya quoi ne ye min don a la o y'o ye voilà n'o kɛra jamana la o jamana o bɛ lafiya jamanadenw bɛ lafiya u bɛ content u bɛ baaraw bɛ kɛ parce que n'i falen don i bɛ baara kɛ n'i kɔnɔ falen tɛ e bɛ se ka mun kɛ hali a bɛ suyɛli lajigin kɔnɔ ka taa suyɛli kɛ voilà mais ni balo nɔgɔyara sisan mɔgɔw b'a dɔn u kan ka u place ye yɔrɔ min ye u b'o dɔn voilà. Bon o tɛ dɔwɛrɛ ye o fanga kura min bɛna sigi f'u k'a dɔn ne ka fɔ nin ne ka di fantanw ye u ka famaw kan k'a dɔn k'a fɔ nin ne ka di fantanw ye n'an ye nin kɛ a bɛ diya fantanw ye n'an ye nin kɛ a bɛ diya population ye voilà famaw kan k'o dɔn o voilà hali n'anw m'o dɔn famaw kan k'o dɔn na donc n'u y'o kow nɔgɔya sisan o nɔgɔya an bolo walahala famaw o fantan o bɛɛ b'i place dɔn jamana kɔnɔ voilà ne ye min don a la o y'o ye o ye ne ka ladilikan ye k'o lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma k'o lase mali faama bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a ye hali bi mɔgɔw bɛ taa don mɔgɔw ka bitikiw kɔnɔ ka mɔgɔw ka bitikiw ci dɔwɛrɛ tɛ c'est à dire a bɛɛ ye wariko in de ye parce que an bɛ ka baara kɛ wari tɛ ka sɔrɔ an bɛ ka baara kɛ an tɛ ka balo voilà ne ye min don a la o y'o ye c'est à dire u ka ko nɔgɔya fantanw ye quoi voilà ala sago. Ama n sɔgɔma n balimamuso ne tɔgɔ Mamadu Njaye ne bɛ bɔ Bamakɔ kura yan nɔ. Bon mot d'encouragement min bɛ ne bolo ka ɲɛsin tenitigiw ma tiɲɛna u ye baara min kɛ baara nin a diyara an population ye a bonyara an ma an content an sewara ka d'a kan jamana nin tun bɛ ka taa cogo min na n'a tun continuera nin ma digi tun bɛ k'an fantanw de la. Bon u bɛ ka baara min kɛ sisan ko couvre-feu a ɲininen don maliyɛn bɛɛ fɛ ka ɲini jeune bɛɛ fɛ ka ɲini jeunesse yɛrɛ fɛnɛ fɛ u k'a faamuya k'a fɔ k'u tɛ k'an jagoya bila so kɔnɔ u bɛ k'a kɛ ko dɔ de kama faama a ye démission signé mɔgɔ wɛrɛ kana fɔ k'a bɛ bɔ kɔfɛ bilen ka taa kɛ tiɲɛni wɛrɛ ye ka taa fɛn wɛrɛ suɲɛ i n'a fɔ État ka wɔrɔw cira o ye État k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ bɛ k'u plaint k'a fɔ k'u ka wɔrɔw tiɲɛna bon zonw bɛ ka bɔ mɔgɔw kɔfɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛw ka wɔrɔw tiɲɛ k'a kɛ tiɲɛni ye lakanani nin bɛ ka k'o de kama sinon ko nin kɛra cogo min na a bɛnna an maliyɛnw ma bi a bɛnna an ma sini an bɛ dugawu de kɛ an ka faama ninnu yarabi ala k'u kisi nɛgɛ tɔɔrɔ ma ala k'u kisi juguw tɔɔrɔ ma aw yɛrɛ bɛ baara mun na tan nin ye baara ɲumanba de ye ala ka hakili ɲuman d'aw ma ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ala ka labanko ɲuman d'aw ma ala ka jamana suma ama o de tun bɛ ne fɛ voilà an bɔra nin dingɛ min kɔnɔ an jeunes an kan ka mun kɛ pour que an kana se ka jigin ɲɛgɛn la wɛrɛ kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen an kan k'an sigi de k'a jateminɛ k'a dɔn fantan mɔgɔ min bɛ se ka na ka fantan ka hakɛ d'a ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye donc an mago b'o tigilamɔgɔw de la donc jeunesse an k'a jateminɛ wari min bɛ d'an ma k'an ka voter ou bien wari t-shirt min bɛ d'an ma k'an ka voter an kana kɛ t-shirt ko ye an kana kɛ wari ko ye u bɛ n'u ka t-shirt ni wari min d'an ma k'an bila k'an ka voter u nana sɔrɔ an 32 da an ɲinden 30 a dafalen b'an da kɔnɔ an kana kow kɛ wariko ye jamana kɔnɔ o de an ka Mali ci an ka Mali danbekɔrɔ tun tɛ nin ye anw bɛ kɔrɔbaya tuma min na ni tun ye Mali ta k'a lajɛ Mali tun ye duguba de sous-région tɔw tun tɛ sun u tɛ seli tant que ni Mali ma ka seli kalo ye mais an bɛ don min na komi bi o tiɲɛna denmisɛnninw bɛ ka kɛ dɛlɛnkan ye kalan seginna kɔ zuɲɛminɛw bɛ ka caya gulɔminɛw bɛ ka caya zon bɛ ka caya anw yɛrɛ ka kuma ko galonasi a cayara dugu kɔnɔ u mana wuli k'anw dɛsɛra an denw na so kɔnɔ ne mara kɛra so kɔnɔla la denmisɛnninw mana bɔ ka taa kɛnɛma n'u tɛ ka se ka mara yen nɔ donc u bɛ tiɲɛ kɛnɛma de ka don so kɔnɔ hali bi faamaw k'u jija u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'an bɛ mɔgɔ sigi an ka lajɛ k'a kɛ an danayamɔgɔ ye mun bɛ se k'i hakili to jamana nin na ka hinɛ fantanw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔkɛ bɔra ka mun fɔ baloko ani kuranko u k'u jija o la o sɔngɔ bɛ se ka ɲɔngiri an ye cogo min na sinon an ye fantan de dɛ an tɛna taa tunga la anw bɛ Mali de kɔnɔ yan nɔ Mali ka taa ɲɛ Mali ka lafiya o de ka d'anw ye an kɔni bɛ yan kuma bɛ k'o kan an ka hakɛ to salala wale wasɔlen oui somɔgɔw bɛ di baasi i ka kɛnɛya ne tɔgɔ Sulemani Tarawele n'Ala ka jɛ ayiwa an bɛ Ala fo k'Ala barikada
ka soli kɛ kira Muhamadu ka sallallahu alaihi wasallam k'an ka diɲɛlatigɛ sago ɲuman fo n'u y'an fana an baw ye k'an karamɔgɔ fo an bɛ dugawu kɛ jamana in yɛrɛ fɔlɔ Ala ka jamana in Ala k'a bɔ a juguw bolo jamana in Ala k'a sabati Ala k'a kɔrɔta an bɛ min fɔ finitigilakaw an b'u fo k'u barikada ka segin k'u fo k'u barikada u ni ce u ka baara la ni ye juga ye mɔgɔ su kan i t'a karisa bɔ karisa i b'a ko bɔ an su de kan u ye baara kɛ fasoden bɛɛ lajɛlen ni fasoden bɛɛ lajɛlen wulila fɛn bɛ jamana kɔnɔ fɛn ɲuman tɛ ka wuli ka u ŋanaw yira Ala nana ka dɛmɛ finitigiw yɛrɛ ye nin y'an balimaw de nin y'an somɔgɔw dɔw de jamana in bɛ cogo min na an ka denbayaw bɛ cogo min na jamana yɛrɛ situation bɛ cogo min na ka wuli ka jamanadenw dɛmɛ k'u fanga fara jamanadenw kan ka na ni fanga yɛlɛma ye an b'u fo k'u barikada Ala k'u bolo mɔgɔ baara la yarabi jamana in Ala k'a tanga Ala ka jamana Ala k'a kɔrɔta Ala ka Alakira bonya kosɔn Ala k'an bɔkolo baaraw kosɔn Ala k'an karamɔgɔw lahɔrɔma kosɔn sallallahu alaihi wasallam fanga yɛlɛmalen filɛ nin ye an yɛrɛ kan ka waleya jumɛnw de kɛ pour que an bɔra nin dingɛ nin kɔnɔ an kana jigin ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ wa an bɛ waleya min kɔni kɛ sisan ne ba k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɔra ka min kɛ sisan an yɛrɛ k'an cɛsiri an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔw ye k'a dɔn k'a fɔ an bɔra dingɛ min kɔnɔ sisan bɛɛ y'a ye bɛɛ sɔmina donc bɛɛ k'i ɲɛ yɛlɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛ jamana in kɔnɔ sisan o ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka baara kɛ sɛbɛ la ka baara kɛ cɛsiri la yaasa jamana in ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ k'a bila kɛnɛ kan an b'o yɔrɔ de la sisan an b'o dugawu k'o la Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma merci à toi aussi somɔgɔw bɛ di Burama Danbele bon hakilila min ni tiɲɛ ne b'u fo k'u barikada a diyara an ye kojugu tellement que jamana tun bɛ dingɛ min kɔnɔ Ala y'a nɔgɔya kuma bɛɛ fɔra k'a ban pewu donc u ye waleya min kɛ a diyara an ye bi a diyara an ye sini an bɛ finitigiw barikada halisa Ala ka jamana in taa ɲɛ mɔgɔ min bɛna segin a kunna k'an kanu don dusukun na ka jamana kɔnɔdenw kanu don dusukun na ka jamana in k'a taa ɲɛ halisa an bɛ dugawu kɛ aw yɛrɛ ye aw minnu bɛ yala la k'anw ɲininka Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la Ala k'aw bolo mɛn fɛn bɛɛ la ma k'aw kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma voilà o ye ne ka foli ye awɔ merci Ban sɔgɔma a somɔgɔw alhamdulillah ne tɔgɔ Burama Yatasai bon alhamdulillah an b'a Ala fo ka barika da kumakan min bɛ ne fɛ ka fɔ finitigilakaw ye parce que halisa Ala bɛ jamana nin fɛ quoi dugawu bɛ jamana nin kɔ barika bɛ jamana nin kɔ jamana nin tɛ se ka tiɲɛ quoi k'an ka mɔgɔbaw sigilen to ne kɔni bɛ min fɔ finitigilakaw ye ko kɛla tan a ɲɛna jeli ma bɔ saya ma kɛ fanga kɔni u y'a minɛ fanga b'u ka bolo kan an bɛ min ɲini u fɛ président fana b'u ka bolo kan donc u k'u jija foyi kana président sɔrɔ u ka lakana ka ɲa kow kan ka kɛ cogoya min na k'a ladamu cogoya min na u k'o bɛɛ jateminɛ mais u k'u jija fanga nin fana u kana fɔ k'u yɛrɛ b'u sigi ka mɛn n'a ye ka k'u yɛrɛ sagona ye parce que n'u ko k'u b'a k'u yɛrɛ sagona ye tiɲɛni wɛrɛ bɛ na hakilina wɛrɛ bɛ na mɔgɔw la donc u ka kow teliya joona pour que jamana nin bɛ se ka dayɛlɛ baaraw bɛ se ka taa ɲɛ pour que fanga kan ka di minnu ma u k'o bɛɛ préparer k'a di o ma vraiment an kɔni an b'o de fɛ mɔgɔ min kɔni ka hɛrɛ bɛ jamana nin na ni fanga dila ma ni jamana bɛ kunna wolo jamana bɛ taa ɲɛ an bɛɛ b'Ala ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka jamana nin d'o ma Ala ka jamana sumaya Ala k'a kɛ hɛrɛ ye an b'aw yɛrɛ fo ka barikada a ka baara a ka ɲi bon an yɛrɛ kan ka waleya min kɛ bon tiɲɛ na défaut ba b'an yɛrɛ fana la dɛ o de problème yɛrɛ fana ye parce que n'i y'a ye jamana bɛ taa ɲɛ a tɛ taa jamana kɔnɔdenw kɔ donc an ma jateminɛ de kɛ sisan ni finitigilakaw ye fanga min na di mɔgɔ min ma n'a dir'o ma jamana kɔnɔdenw bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali ye jamana kelen de n'an y'an ka jamana nin ci yan an tɛna se ka boli k'an bɛ taa yɔrɔ si an bɛɛ bɛ to yan donc n'a ma ɲɛ an bɛɛ bɛ to yan n'an bɛɛ y'an hakilila kɛ kelen ye bɛɛ y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana a bɛ taa ɲɛ Maliyɛn bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wa bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que jamana nin bɛ se ka taa ɲɛ n'Ala ni kira sɔnna ma fana jamana a bɛ kunkɔrɔta a tɛ to ta voilà merci. Ɛrɛ sira somɔgɔw sira di
an b'a ɲini Ala fɛ ci ba ne tɔgɔ Umu Jara sisan an b'a ɲini Ala fɛ ci ba ɲuman kanu na baraka kosɔn Ala ka dugu in suma Ala ka dugu in kolo suma n'o tɛ a kɛra baara ye dugu in sufɛra sisan an bɛ Ala ɲini Ala ka dugu in sufɛ min bɛ fɔ nin kɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma ka jɛɲɔgɔn ɲuman d'a ma an b'o de ɲini Ala fɛ Ouais, moi c'est Kamara Abdoulaye. Voilà. Bon, c'est-à-dire Akilina mene fait faut régime croix oui déclaration que c'est bien parce que ils ont fait appel à tout le monde. Donc moi c'est kana jamana injo ou bega faram ou quand anga jamana injo. Il faut que la jeunesse malienne prenne conscience qu'on soit vraiment jeune ne kanga fin chaman bin sanno ou le kanga ireleta. Moi fin fait no durant ces 2 temps depuis Moussa Katan à béo politique moko keleoni. Donc il faut que les gens réfléchissent très bien. C'est vraiment bien mouvement Mkera avec Mohamed Duko et les consonnes, c'est bien. Oui, peut-être Congolo mais on veut plus que nous Congolo keleongana. Ou opportunité di jeunesse ga elin pour que kasega fanga Mali akina kura di Mali maka ke Mali kura parce que pour que jamana ga elema c'est la jeunesse. Il faut que jeunes ne ka conscience ta avenir en est donc pour que kasega régime yelema sinon al nantara tanto o moko kele on do o kungolo kele on do o rythme kele on do o avec o Mali kele ne donc vraiment on a besoin aujourd'hui ka Mali kuraya aka ke Mali kura voilà wakina le premier fait merci ça va Dawani awo an kɔni m'an ka finitigilakaw fo an bɛ an cɛsiri sisan ne kɔni min bɔra k'o ɲɔgɔn wɛrɛ ka na an kun tɛ ka se ka kalan kɛ wa baarayɔrɔ caman yɛrɛ fɛnɛ kun taara grève la an bɛ Ala de deli sisan min bɔra yen nɔ Ala ka n'o ɲɔgɔn wɛrɛ na Ala k'an ka jamana suma Ala k'an ɲɛmɛ an ka faamaw la c'est derrière. Ne tɔgɔ Musafa Traoré. Ay baraka kɛ a ɲɛ kan dɔrɔn. N'o dɔrɔn de ko baraka kɛ a ɲɛ kan dɔrɔn. Y'a mɛn o dɔrɔn de don. Wa diɲɛ na an bɛ jigin ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ dɛ. Tant que politique mɔgɔw bɛ yen an bɛ jigin a kɔnɔ. O de don. Tant que olu kɔni bɛ yen an bɛ jigin a kɔnɔ dɛ parce que mɔgɔ jɛlen tɛ Mali la tugun dɛ. O yɔrɔ de don. Ni sɔrɔsi fanga bɛ yen n bɛ sɔn o ma mais k'a fɔ politique mɔgɔw n t'a la an bɛ jigin a ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ an kana jigin o tɛ tiɲɛ dɛ parce que tiɲɛ tɛ fɔ voilà o yɔrɔ de don o de bɛ ne fɛ ko solution b'a la maliyɛnw t'o fɛ parce que mɔgɔ tɛ tiɲɛ fɛ n'i tɛ tiɲɛ fɛ solution t'a la dɛ jamana ko a ko ma nɔgɔn a ma nɔgɔn ne bɛ min fɔ o ye dɛ kan wɛrɛ tɛ ne fɛ o kɔ. O la n da tɛ foyi la n'u y'a kɛ cogo to n da t'a la n bɛ min ɲini n bolo fila la o de ye n ta ye n'o tɛ famaw ka miliyɔn n mago t'a la o k'a dun an yɛrɛ bɛ mankan na an bɛ se k'a dun ni baliya voilà donc o de la kuma tɛ yen quoi kuma tɛ yen awɔ kuma tɛ yen. Oui, ça va. À coquin. Bonne tɔgɔ Nana Jara. Nana Joli. Ah. E yɛrɛ bɔra ka fanga kɔni ale yɛlɛ mara. Awɔ. Kumakan jumɛn de b'e bolo k'a fɔ an ka ba finitigilakaw ye? Tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ sɔrdasiw fo k'u barikada. An b'u fo yɛrɛ de k'u barikada parce que la n'olu tɛ buwa kun tɛ wuli wa fɛnɛ kalanko kun tɛ sigi sen kan. Mais an b'a ɲini sɔrdasiw fɛnɛ fɛ u ye fanga ta u k'an ka kalanko n'an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ. Ka ɲinu fɛ u ka hinɛ na yɛrɛ de buwa min jiginna u kana kɛ buwa jogo yɛrɛ u ka hinɛ na yɛrɛ de bon an m'o dɔrɔn de ɲinu fɛ. Mais an yɛrɛ kan ka jumɛnw de kɛ o
pour que président min jigiden filɛ nin ye an bɔra ale ka dingɛ min kɔnɔ an kana jigin o dingɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ. Bon an bɛ min fɔ dɔrɔn sɔrɔdasi minnu sigira an kunna sisan nɔ u ka baara kɛ tiɲɛ ka bonya kɛ galon de kan dɛ bonya kɛ purutu n'an ka wari suɲɛw de kama an fantanninw ka tan mugan bonya k'o de kama an b'a ɲini sɔrɔdasiw fɛ u kana wari purutu an wari minnu ni bonya kun bɛ k'a kɛ tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ u ka hinɛ an na walasa Mali ka sigi sen kan parce que la n'i ye fantanw tɔɲɔ tiɲɛ yɛrɛ la i tɛ se ka to fanga sanfɛ o galon tigɛ n'o namaratɔya kan an b'a ɲini fɛ u kana galon tigɛ u kana namara kɛ u ka hinɛ an na ka an ka kalanko sigi sen kan sinon ni an kalo 3 wa kalo 4 ni an tɛ ka don kilasi kɔnɔ an tɛ ka sigi pan kan ne yɛrɛ ka defu kariti filɛ n bolo nin n tɛ ka defu kɛ kariti u y'a girigira o kan ka san wa fana an y'a san defu tɛ ka kɛ foyi tɛ ka kɛ tiɲɛ na an tɔɔrɔ la an ɲani na u y'an tɔɲɔ u y'an tɔɔrɔ u y'an ɲani banna o de bɛ ne kun.